Toujours an bɛ Para Jikɔrɔni, nin ye Ɲɛɲɛ kare ye, namasa dankan yɔrɔ. Aw ɲɛ b'a la, an bɛ kulu de kɔnɔ. Nin ye ale donda ye nin wagati in na. Komi aw ɲɛ b'a la, an bɛ ka don, an bɛ ka don dɔɔni. An bɛ kulu de kɔnɔ tellement que ji ye fan bɛɛ minɛ. Mɔgɔw ka du kɔnɔnaw filɛ, du kɔnɔnaw falen don ji la. Vraiment, a bɛ fɔ cogo min na, inondation a kɛra tiɲɛni mun ye, da tɛ se ka don a la. Nin y'u ka frigo dɔ ye da la yan nɔ. Pratiquement ji ser'o yɛrɛ fɛnɛ ma. I m'a ye, nin ye an donnen a kuru yɛrɛ kɔnɔna na. I m'a ye, l'endroit est impraticable. Baara tɛ se ka k'a kɔnɔ, baara tɛ se ka k'a kɔnɔ parce que ji ye fan bɛɛ minɛ. Komi aw ɲɛ b'a la, mɔgɔw bɛ baara la kɔnɔna na. I m'a ye, ji bɛ u ka frigo kɔnɔ déjà. Électricité tɛ yen, u ka fɛnw bɛɛ tigɛlen don. Vraiment, an b'a fɔ baara gɛlɛyalen don Para Jikɔrɔni yan kosɛbɛ kosɛbɛ. Baara gɛlɛyalenba don, komi aw yɛrɛ bɛ k'a constater. Mifa Production jabaranin don sanga ni wagati ka to ka bɔ ka kunnafoni ta k'a di mɔgɔw ma a temps kɔnɔna na, jamana kɔnɔdenw ka degun ka se k'olu bɔ. Nin ye frigo wɛrɛw ye tuguni. Yan de ye Jikɔrɔni namasa dankan ye, Ɲɛɲɛ kare kɔnɔna na. Ji donna, an b'a fɔ ba fara k'a dama tɛmɛ, ji donna, u ka activités bɛɛ jɔlen don. Nin tiɲɛni, cɛ yɛrɛ y'a fɔ, c'est des millions et des millions aujourd'hui, parce que u tɛ ka se ka baara kɛ. E m'a ye, u ka baaraw jɔlen don, u ka frigow jɔlen don. Vraiment, c'est pas du tout évident. Mais an b'a fɔ inondation ye Ala ka ko de ye. Jamana bɛ se ka mun k'u ye? An bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma, u k'u hakili to nin maa ninnu na u ka baara kɔnɔna na, walasa u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na. Hali bi ka fɛɛrɛ fɛnɛ tigɛ inondation kow la, sabula an b'a dɔn bɛɛ ni i jɔyɔrɔ don. Ji ka tiɲɛni, bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la. Tagabolo dɔw bɛ an bolo, an ka tagabolo ninnu bila. O dɔw ye mun ye? K'an ka fosse kɔnɔnaw k'olu kɛ ɲamanbɔnyɔrɔw ye, o ka dabila. Ni fossew labɔra, u kana cɛ fɛn minnu bɛ bɔ ka bila fosse daw la, olu ka cɛ, walasa ji bɛ se ka boli sira sɔrɔ cogo min na. Wala laɲini, o ye laɲini belebeleba dɔw ye, an bɛ laɲini minnu kɛ. N b'a to aw bɛ image ninnu, aw yɛrɛ b'u jate minɛ. Vraiment, an b'a fɔ a baara gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ, nka an dalen don a la, tagalen ɲɛfɛ, ɲɛmɔgɔw bɛn'u jɔ u jɔyɔrɔw la, ɲɛmɔgɔw bɛna jɔ u jɔyɔrɔw la, inshallah.